Foli ani waliɲumandɔn o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma nin waati na an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la k'a fɔ ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawalali bɛna kɛ minnu kɔnɔ kuma la aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw olu de don an b'a fɔ ni o kuma selen ko aw danga na kunnafoni daminɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko kalanso min a bɛ wele ko École Minière Seno Mining School o kalanso sɛrɛkulu dɔw ka bɔli kɛra ka bɛn tarata décembre kalo tile 30 ma ɲamanakaw fɛ min a kɛnɛ seriyara maaba caman fɛ u k'u ma ko opérateur stagiaire Sherifula Jabarani So tɔgɔ la Amadu Kamara ni Abdoulaye Sogodogo de tun bɛ an ka janga sɔrɔlenw seriya ɲɔgɔn fɛ. Seno Mining School ale ye cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen ye Mali jamana kɔnɔ min ka baaraw bɛ ɲɛsin dɔnni kɛwɛrɛli ma miniko bunakun ka Mali jamana kɔnɔ. Bi lajɛrɛ kun ye min ye an ka kalanyɔrɔ n'o ye Seno Mining School ye n'ale kalanyɔrɔ ye kalanyɔrɔ min bilala sen kan cakɛda belebeleba min fɛ n'o bɛ wele ko Seno Mining Service a bɛ baara kɛ dugukolo jukɔrɔ nafolo kow kan kosɛbɛ olu bɔtogoyaw bon olu bɔliw ti taga dɔnniyaw kɔ bon kalanyɔrɔ in bɛ dɔnniya in de di sifinnakaw ma ka taa san 18 fo san 45 i n'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya kura dɔ ta ko la loi sur le contenu local donc n'o bɛ kɛ sababu ye an ka dugukolo jukɔrɔ nafolomafɛn ninnu bɔli a baara o baara ko fo maliyɛnw jɔyɔrɔ ka bonya a la kosɛbɛ bon o dun tɛ se ka kɛ ni dɔnni tɛ an ka maliyɛn jeunes na a kɛra cɛman ye a kɛra musoman ye o de y'a to Seno Mining Service ɲɛmɔgɔyaso yɔrɔ u miirila ko an ka kalanyɔrɔ dɔ bila sen kan o kalanyɔrɔ in ka kɛ nafa ye ni sariya kura min tara an ka ɲɛmɔgɔw fɛ donc ni don nana don min n'a nana fɔ ko jamana mago bɛ baarakɛlaw la baarakɛlaw ka se ka sɔrɔ sen kan ka se ka an ka dugukɔrɔ nafolow bɔ donc olu bɛ tali kɛ minin kɔnɔna machine belebeleba ninnu bolibaga ko kan a bɛ tali kɛ minnu fana bɛ ka baara ye ka lakana sabati minin kɔnɔnaw la machine ninnu n'a tiɲɛna fɔlɔfɔlɔ la i tun b'a ye a dilanbagaw tun bɛ bɔ fo jamana wɛrɛw la ka na a dilan an ka jamana in kɔnɔ ka sɔrɔ jeunes bɛ yen u bɛ kasi la ko baara tɛ yen o b'a la ko minin baara tɛ ka sɔrɔ. Ka sanga ni u ka baaraw bolodatugu ye Seno Mining School Service maaw kalanden minnu ye kalo 3 kalan kɛ u fɛ yen u y'olu ka jɔnjɔndi kɛnɛ labɛn min b'a jira k'a fɔ an bɛ don minɛ ko bi u hakili la minen don ka ɲɛsin lakɔkɔli min tara ka ɲɛsin u ma n'o ye mansinbaw ye minnu bɛ sɔrɔ minin kɔnɔna na olu bolicogo n'u dilancogo. Voilà, an nana kalandenya la alhamdulillah kalan kun cɛra an nana an ka diplôme nɔfɛ moi personnellement n ye kalan min kɛ a ye n sewa parce que n ye fɛn caman sɔrɔ kalan in kɔnɔna na et je sais que a bɛ n permettre n tɔw cɛla fana n ka kunkɔrɔta sɔrɔ parce que fɛn caman yira n na ka fɛn caman fɔ an ye théorique b'o la pratique b'o la. N nana formation kɛ Seno Mining School la n bɛ ka pelle hydraulique de boli tiɲɛna wa entreprise ka ɲi kojugu a bɛ faamu formation ka ɲi théorique ka ɲi pratique fana ka ɲi kojugu kanu dɔrɔn de don cɛya t'a la musoya t'a la n'i ye mun kɛ dɔrɔn o de ka ɲi a kɛ fɛn ɲɛnama ye dɔrɔn a diyara ni ne nana kɛ. Minara umala formation min bɛ bolo bi a fɔ o mu chargeur bɛ bijan formation bijan bulldozer o bijan mécanique et maintenance logistique et mine management de la qualité de l'hygiène et l'environnement. Ni a de lana bɛ taa a di ma a kila bila maninka dun pour que ani formation kɛ parce que n'i y'a jateminɛ Mali min dingo fɛn o fɛn n'a bɛ na jamana kɔnɔ a ti a maninka la tɔlɛ donc maintenant on t'en oblige la dun alors an na elan ka formation kɛ. Seno Mining School ye baarakɛ wɔrɔ ye ni a lakodɔnlen don diɲɛ seligi naani bunaku kan a ka baara bɛ ɲɛsin dɔnni ɲuman mobilibaw minnu bɛ sɔrɔ minin kɔnɔ olu bolili ma minnu bɛna nafa ɲa Mali jamana ye don nataw la sanu bɔko bunaku kan Mali jamana kɔnɔ. Seno Mining Service ye entreprise sous-traitante ye malien entreprise de don an bɛ baara kɛ minnu kɔnɔ ka caya kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ baara wɛrɛ fana kɛ i n'a fɔ sira dilanw ani foragew mais baara in fanba bɛ minin kɔnɔ baara de kan kosɛbɛ kosɛbɛ mais an y'an sɛngɛlen don sisan formation na n'o de ye ka jeunesse kalan mansin bolila mansinba bolila parce que o ye défi ba ye an ka baara in kɔnɔna la opérateur ɲɛnama sɔrɔli bi a ka gɛlɛn fɔlɔ an tun bɛ bɔ ni mɔgɔw ye kɔfɛ de jamana wɛrɛw la ka na pour que ka se ka na an ka machine dɔ piloter mais maintenant confronté à cette problématique vraiment on a songé à créer ce centre là an ye ni centre in bila sen kan n'o ye ni kalanyɔrɔ in ye pour que ka se ka maliyɛn jeunes k'u kalan
mansinbaw boli la pour que u ka se k'an yɛrɛ nafa an ka secteur d'activité kɔnɔ an ka baarayɔrɔ kɔnɔna la. E wele min lase u ma o de u ye sɛbɛn min sɔrɔ bi n'u ka attestation ye u k'a dɔn fɛn valeur de b'u bolo n y'o de fɔ an ka discours kɔnɔna la sisan u k'a dɔn k'a fɔ n'u ye kalan kɛ school kɔnɔna la u ni opérateur gansan tɛ kelen n'u ni mansinbula gansan tɛ kelen parce que i bɛ se ka se baara dɔ la mais baara in ka kɛ lakana kɔnɔ o fana y'a damana problème wɛrɛ an ka base b'u kan kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ kalan machine fɛn fɛn na an bɛ kalan lakana de kɔnɔna la n'o ye sécurité parce que o ye sariya gɛlɛn min kɔnɔna la donc n'i sera ka baara kɛ sariya gɛlɛnw kɔnɔna la a ka ca Ala fɛ n'i taara chantier wɛrɛw la i n'a fɔ yɔrɔ la min ni min kɔnɔna tɛ kelen i tɛ problème sɔrɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Seno Mining Service n'a sigilen bɛ Mali jamana kɔnɔ ɲinɛ san 13 ye a ka baaraw bɛ ɲɛsinnen bɛ dɔnni kɛwureli baara kɛkoɲuman jibondow labɛnni siraba dilanw o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman u ka ni lajɛrɛ in n'a tun bɛ tali kɛ jɔnjɔn di ma ka ɲɛsin opérateur stagiaires ma minnu ye kalo 3 kalan kɛ u fɛ yen nɔ. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye silamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolo fara Bamakɔ rive droite olu fana ka laadalasigi baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn kari janvier kalo tile 4 ma sira kɔrɔ Megitana commune 6 kɔnɔ Bamakɔ ka jira aw la k'a fɔ ko tɔndenw sɛbɛkɔrɔ bɔra ni ka na baara in seereya Serifula Jabaramuso tɔgɔ la Mamadu Ben Serif Sumano ni Abdoulaye Jara de tun bɛ an ka janga sɔrɔlenw ɲamada ɲɔgɔn fɛ. Ni laadala ɲɔgɔn kunbɛn mun sigilen filɛ nin ye a sigira sen kan section Ansardine Bamako rive droite maaw de fɛ wagati ni wagati u bɛ sigi walasa ka hakili jagabɔ kɛ baara minnu kɛra ani baara minnu tɔ tora ni kɛnɛ mun filɛ nin kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kun de walasa ka jateminɛ kɛ san tɛmɛnen baara minnu kɛra ani don nataw la u kan ka baara minnu boloda walasa laɲiniw bi sabati kumaw kɔnɔna la ɲɛmaw ye laɲini kɛ tɔndenw fɛ k'a fɔ cinkan mun ni a bɛ bɔ k'u ka a minɛ n'u bolo filɛ ka da kan o cikan ninnu de bɛ kɛ sababu ye tɔn ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati. An bɛ ɲini Ala fɛ fɔlɔ a ka an kisi ka bɔ fɛn wɛrɛ bato ma min t'ale yɛrɛ Ala ye k'an sinsin ni Ala tɔgɔ ye Ala min ye ko daminɛ ni a b'a laban ka sɔli cɛ a ka cidenbaya kan o mun nana Ala kana se an ma a n'a so dungi sanuma a n'a ka sahaba ni mɔgɔ min tugura fo ka se lahara jɔ dɔ ma an bɛ ɲini Ala fɛ Ala ka ne ni aw y'o la ka tila ko Ala kelen fo k'a barikada mun sɔnna ka ne ni aw kɛ karamɔgɔ nɔfɛ tugubaga ye boloda n'a sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye karamɔgɔ labatoli lo sabula anw de y'an kan di k'an bɛ karamɔgɔ dɛmɛ an ni n'an ka nafolo la o lɛdu dafa kama rive droite bi assemblée kɛ kalo kalo o dimanche fɔlɔ o ye an ka bi wulada n'a sigi kun de Ala fo k'Ala barikada sankura jɔra an kɛnɛma ɲɛna an bɛ Ala fo la tun k'a barikada sankura tɛmɛna a taara ni tɔɔrɔ bɛɛ ye a fɛ an b'o jigiya k'a fɔ ko nin y'an ka hɛrɛ dayɛlɛlen an ma mun ye sigi ninnu kɔnɔ o ye tɔn yɛrɛ bɛ taa ɲɛfɛ cogo di Ansaru bɛ bɛn kan kelen kan ka karamɔgɔ dɛmɛ cogo di ni an ka lɛdu bɛ se ka dafa sigi bɛ dabɔ de kama salo baara ma se ka ɲɛ bolo ɲina a b'o kɛ cogo di mun ɲana salon ta la a b'o tɛmɛ ni o ye mun ma ɲa o bɛ bila ka kura wɛrɛ ta o la sigi nafaba ye o de nka se ka bɔ kuma na fɔ an ka karamɔgɔ fo an tɛ se ka karamɔgɔ min foli la ale mun nana datugulen dayɛlɛ an ye ka tɛmɛni dafaba ye ka tila ka tiɲɛ dɛmɛ ni tiɲɛ k'an ba naani bɛɛ lajɛlen fo olu min fana kɛlen don k'u sen da karamɔgɔ sendannɔ la tanti Jara Sedina Ali tanti Fatumata Zaraw an ba Aisha Arabaina tanti Alima Asaniya an b'u fo o la an fɛ ko nɔfɛ tugubagaw de ka a ɲini Ala fɛ Ala ka n'u dɛmɛ ka lɛdu nu dafa diinɛ tɛ dɛmɛ ni nafolo ani farifoni ni kɛnɛya min kɔ Ala ka o diinɛ ni aw bɛɛ lajɛlen kɛnɛ in kan ɲɛma fɛn fɛn ye kuma ta a bɛɛ ye tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin Mali silamɛw ka jɛkuluba Conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Ousmane Madani Aidara ma k'a sababu kɛ ale de ye nin sira barikama in yira u la o kɔfɛ a bɛ wulikajɔ ni cɛsiri mun na walasa bɛn ani kelenya yɛrɛ bɛ se ka sabati Mali jamana kɔnɔ. Ala bi sigi ye kalo kalo an bɛ sigi kalo kalo dimanche fɔlɔ o section rive droite kan assemblée ba min an bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ section bɛɛ o la an ka section communiquelen don ni sous section 5 ye commune 5 commune 6 Kalabankoro 2 Senu ani Yirimajɔ section sous section 5 in de bɛ an bolo ani comité 47 o la kalo kalo an bɛ jɛ ka nin sigi ba in kɛ inshallah. Ala bi ta in an bɛ Ala fo ka Ala barikada an nisɔndiyalen don ni bi an ka bi assemblée ka sababu ye kɛ bi ye san kalo fɔlɔ ye o la an y'a kanu ka kɛ media ye bɛɛ ka bɔ a kalama an ka na ka courage di ɲɔgɔn ma ka sababu ye kɛ a Seyid Sherif Ousmane Madani Aidara ale min ye an ɲɛmɔgɔ ye an'an ka karamɔgɔba ye ale ye anw bila baara de la o la ni Ala sɔnna an bɛ jɛ
ka nin sigiba in kɛ walasa ka se ka silamɛya la ɲɛnamaya ka ɲɔgɔn lakunu ka Ala ka diinɛ la ɲɛnamaya. Wala an nisɔndiyalen don bi ka sababuya k'o ye Ala ye 2026 don an garisɛgɛ la ka bɛn n'an ka ensemble fɔlɔ ye bi ye le 4 ye inshallah. Wala kuma kuncɛ kuma la aw minnu ye sirifila yɛrɛ baarakɛlaw ye k'aw fo k'aw barikada aw ka cɛsiri n'aw ka farifonni na dan si tɛ aw la ni aw yɛrɛ ka baara ta k'a lajɛ suro de aw welela mais aw nana heure la foyi ma aw jɛ vraiment an nisɔndiyalen don ni aw yɛrɛ ye. Aw b'an ka foli se an ka karamɔgɔba ma n'o ye Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ale min kɛra nin ko in bɛɛ lajɛlen sababu ye a n'a ka denbaya an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi san caman Ala k'a don an garisɛgɛ la kira bonya kama salli ala rasuli. Amaladona k'a fɔ ni laadala ɲɔgɔn kunbɛnba mun ni a bɛ labɛn section Ansardine Bamako rive droite maaw fɛ wagati ni wagati a kun cɛra ni dugawu kɛrɛnkɛrɛnnenw ye an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ye a n'a ka denbaya fo ka taa bila jamana yɛrɛ ka basigi. An b'an kunda Côte d'Ivoire jamana kan nin waati na DGP bɛ taamala ye ni o y'an karamɔgɔ Seyidi Sherif Ibrahim Iba Aidara o de kadara kɔnɔ a ye wajulu suba dɔ ɲɛnamaya kacolakaw fɛ min ni o fana kɛra wasa ye Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Ale Amidu Badeni bɛna ɲɛfɔli kɛ lasigiden Jakarija Danbele ka sɔrɔlenw kan an ka jan an ka ɲamada. Nisɔndiya ni muyamuya kɔnɔna na an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara denkɛ kɛnɛ lasɔrɔ kacolakaw fɛ ka kɛɲɛ ni wajulu su ye. Alisilamaya dɛmɛtɔn Ansaru tɔndenw ani tɔn kanubaw maa si de ma sɔn ka to kɔ jama bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu yasa kana an karamɔgɔ Seyidi Iba Aidara ka laseliw lamɛn ni caman kama ko DGP. Alhamdulilahi rabbil alamina alhamdulilahi ɲɛmɔgɔ o diyara n ye kosɛbɛ an karamɔgɔ denkɛ n'o ye DCP a ɲuman donna an fɛ ka jula dugukolo kɔ kan yan a ye dakurunya 2 min fɔ an wasara a diyara n ye a bonyana ma sabu an tun sigilen bɛ k'a kɔnɔ hali san yɛrɛ lɔn de tɛ an b'a ye komi on dirait siko le fɔlɔ tellement a bonyana ma sabu an tun ma dara an bɛ se k'a sɔrɔ Ala nana kɛ a ɲuman nana an bolo yan a ye dakurunya 2 fɔ a y'an nafa kosɛbɛ la rabbil alamina n ka tɔndenw fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn sabu an ye wele bila an ka sigida fɛn o fɛn ma o bɛɛ lajɛlen y'an magbɛ bɛɛ lajɛlen fana ye bonyaw kan ye o nana an soutenir baara la kosɛbɛ k'a daminɛ kunu kana se bi ma an ma défaut sɔrɔ baara la fɔlɔ baara bɛɛ kɛra i n'a fɔ an mako b'a la position min na baasi wɛrɛ tɛ fɔlɔ. Iba Aidara kacola dugu kɔnɔna na alisilamaya dɛmɛtɔn Ansaru mɛnna ka nin don makɔnɔ o hukumu kelen kɔnɔna na fɛn min ye alisilamaya dɛmɛtɔn Ansaru tɔndenw ye kɛrɛnkɛrɛnya ma biro ɲɛmaaw o y'u ka layidu kurakurayani k'a ɲɛsin Sherifula duba ma kɛrɛnkɛrɛnya ma alisilamaya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara. I man kan nagani ye wa kan bɛɛ tagala ne tile jɔlen tɛ sunɔgɔ mi kan ka hami a bɛna na cogo di k'an sɔrɔ cogo di wagati bɛna tan to an bolo wa alhamdulilayi an nisɔn ka di bi hali n'a sɔrɔ ko ni tun bɛ se ka kɛ semaine kelen kɔnɔ an kun sɔnna mais su kelen de donna an gɛrɛsɛgɛ la an ka aladeli ye min ye san dɔ kana tɛmɛ fo Ala ka Sherifu dɔ nɔgɔya an ye u kana sigi ni kɛnɛ nin kan ka Ala ta fɔ an bɛ mawuludu denwuli kɛnɛ de kan ka o ɲa kana dugawu kɛ an ka dugu ye k'a kɛ tɔndenw ye k'a kɛ dugu mɔgɔ bɛɛ ye k'a kɛ silamɛ bɛɛ ye silamɛ bɛɛ wula ka lɔ n'an ye o bɛɛ k'an dɛmɛ ka dugawu k'an ye imamba yɛrɛ dugawu kɛ yɛrɛ k'an mɛn ka tila ka dasi 1000 di kana ko k'a di Sherifukɛ ma k'a ye dugawu kɛ ko ale ma lafiya donc u bɛɛ bi yan an ka alimami yɛrɛ a furumuso bi yan an bɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ taa wajulu kɛ village dɔ la a bɛ taa an kɔ ka Haidara fo k'a waleɲuman dɔn. Ka kɔn wajulu kɛnɛ sigili ɲɛ an karamɔgɔ Iba Aidara a selen kacola a ye wulikajɔw boloda ni ka taa foli bila dugu maabaw la walasa ka laada timɛ Sherifuw bɛ mun waleya u mana taa yɔrɔ o yɔrɔ la. An kɔnna ka fɔlɔ yɔrɔ fɔlɔ min na o ye an ka conseil général ka bureau le ye komi an ka ale vice présidente le ta k'a kɛ an ka marraine ye n'o ye Asetu Kone ye donc an ka kandu ka taa foli bila a la donc an bɔra yen an tagala an ka dugutigiw de fɛ yen n'an ko ma ko chef de canton an tagala foli bila olu de la ka sira ɲini u fɛ u k'a dɔn an b'u ka dugu la u ka sira d'an ma sabula ni dunan nana ni jatigi y'i ye a bɛ dunan hakili sigi o la an taara Sherifukɛ yira jatigiw la u fana ka sira d'an ma ko kacola ye Sherifuw ta ye a ka kan cogo min na k'u k'a kɛ ten o la an bɔra yen an sɔrɔla ka taa kun cɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ n'o y'an ka imamuba ye Sayidi Sogodogo Côte d'Ivoire kɔnɔ COSIM de bɛ yan COSIM président
région du handball là o de Saïd Sogodo ye la raison pour laquelle an tagala fɛ yen ka taa foli d'a ma donc an bɔra yɔrɔ saba mun na o de ye nin ye ka sɔrɔ ka taa sirikɛ bila jatigila la. Iba Aidara kɛlen ka kuma ta a ye jama hakili jigi diinɛ ka laɲiniw na kɛrɛnkɛrɛnya ma jogoba minnu bɛɛ la ni alisilama kan k'i yɛrɛ masiri n'o ye wajulu in a baaraw kuncɛ la ni bayatul islamiya tali ye jama fɛ. Alibi amito o Côte d'Ivoire jamana kelen kɔnɔna na Fatima Zara ka anniversaire hukumu kɔnɔna na fɛn min ye Madame Konate Seyda Mimi Aidara ye a ye wajulu kɛnɛba lasigi sen kan ka bɛn janvier kalo tile 4 ma kari a kɛra Buwake kɛnɛ in serera maaba caman fɛ serifidenw fana sɛbɛkɔrɔ yera kɛnɛ in kɔnɔ ni ka taa baara ninnu ja ɲɔgɔn bolo lasigiden Jakarija Danbele ka sɔrɔlu Sadio Siribe bɛna ɲɛfɔli kɛ o kan. An kuntigi Mahamadu sallallahu alaihi wasallam ka sangani ale denmuso ka bangeli ye Fatumata Zahara san o san an fa an karamɔgɔ denmuso min sigilen bɛ Côte d'Ivoire jamana kan ni o ye Aminata Ousmane Haidara ni a bɛ wele ko Mimi a bɛ suba ɲɛnamaya min b'a to cogo min na ka se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin alakira sanuma in den ma ni o ye Fatumata Zahara ye su in bonya kama silamɛw bɛ bɔ Buwake fan bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ansar minnu bɛ Buwake dugukolo kan fo ka taa se Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ bɛ bɔ kana su in ɲɛnamaya o ni an fa karamɔgɔ denmuso ni o ye Mimi ye o ye foli ani waliɲuman kɛ ka ɲɛsin an fa karamɔgɔ denmuso ma. Foli di bɛɛ ma ka fɔlɔ ka dugawu kɛ an karamɔgɔ ye Asɛd Sherif Usman Madani Aidara sijan kɛnɛya lamɔkoɲuman b'a la bolo ala k'o d'an n'o ma ala k'an n'u kisi ka bɔ juguw tɔɔrɔ ma kɛra n'a so bonya kama sɔli ala suru komi a b'a kalama bi an bɛ cérémonie ba dɔ kɛnɛ kan n'o ye Fatumatu Zahara ale salam an ka kira denmusoba ale ka anniversaire donc ni hakilina ɲumanba bɔla an ka karamɔgɔ Sɛd Sherif Usman Madani Aidara ale denmuso n'o ye Seyda Aminata Ousmane Aidara ni hakilina ba bɔla ale yɔrɔ ye ka se ka a mɔmuso n'o ye Fatumatu Zahara k'o ka anniversaire labɛn donc o sira kan Ansarudine nationale fédération de Bɛkɛ ni 1 et 2 donc olu bɛ k'an karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛrɛ sɔrɔ ka baara bɛɛ la donc an b'o kɛnɛ le kan donc ka profiter ka foli di bɛɛ ma an ka fédération ɲɛmɔgɔ n'o y'a birokɔnɔmɔgɔ bɛɛ ani an ka tɔnden bɛɛ minnu ka effort bɛɛ kɛ ka se ka ni manifestation ba nin organiser ka foli di nabaga bɛɛ ma. Nin y'a siɲɛ 5nan ye an b'a ɲini Ala fɛ minnu bɛ na nin kɔfɛ Ala k'o kɛ belebele a nafolow bɔra yɔrɔ min na Ala kana ta yɔrɔ lankolon to Seyda yɛrɛ Ala k'a ɲɛ mɛn a la Ala k'a n'a wasa Ala k'a sagona ko k'a ye karamɔgɔ yɛrɛ bonya n'a hɔrɔma kama baden cɛman n'a musomanw o bɛɛ lajɛlen hɔrɔma kama Ala k'o sagona ko k'u ye Ala ka n'u to janfa la. San o san nin kɛnɛ in a bɛ sigi ɲinaya a san 5 ye a kɛra nisɔndiya ni farifoni caaman ye sabula min tɛ deli ka kɛ ɲina o de kɛra an fa an karamɔgɔ den 5 olu de bɔra Bamako min b'a to kana fara u balimamuso ka togo min na ka su ɲɛnamaya kɛrɛnkɛrɛnnenya la Iba Haidara, Haruna Haidara, Mama Haidara, Anta Haidara fo ka taa fara Mimi Haidara yɛrɛ kan su in bonya kama maaw bɔra yɔrɔ caaman min b'a to kana Ala ka ci sanuman lamɛn an fa an karamɔgɔ denw bolo. Nisɔndiya min banna tiɲɛ yɛrɛ la dan t'a la parce que Fatumata Zahara kana Buwake yan kana kɛ Buwake yan min b'i bolo a diyara an ye a bonyana ma an bɛ min fɔ an bɛ dugawu k'a ye a n'a baden cɛw an bɛ a n'a balimamuso an b'o bɛɛ fɔ k'o bɛɛ waleɲuman dɔn Ala k'o bɛɛ sara ni hɛrɛ ye n'an bɔra yan an b'an karamɔgɔ Aidara fana fɔ k'a waleɲuman dɔn Ala k'a sara Ala k'a mɛn an bolo tiɲɛ yɛrɛ la an nisɔndiyara an bɛ Ansaaru bɛɛ fo nabaga bɛɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ani ce aw yɛrɛ Ala k'aw sara Ala k'a mɛn an bolo. Maa min ye kɛnɛ in sigibaga ye ni o ye an fa karamɔgɔ denmuso ye Seyda Aminata Ousmane Haidara ni a bɛ wele ko Mimi a y'a jira k'a fɔ ko su in ale b'a sigi kabini a daminɛna san o san dɔ de b'a la ka fara a yanga kan silamɛw bɛ bɔ Côte d'Ivoire yɔrɔ caman na min b'a to cogo min na ka na su in ɲɛnamaya an fa karamɔgɔ denmuso bolo. O kadara kɔnɔna na a yɛrɛ ye foli sanuman kɛ k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. Iba dɔgɔkɛ ka fara a balimamuso ni a balimakɛ tɔw kan ale ye kuma ta ni ka nisɔndiya kumaw caman fɔ k'a jira k'a fɔ ko ni maa kelen yera olu balima min kungo la ko b'a jira k'a fɔ ko Serifula duba bɛɛ de yera o de kadara kɔnɔna ɲina u ye jamakulu caman former ka bɔ Bamako min b'a to cogo min na ka na alakira sanuman in denmusow ka bangeli ɲɛnamali ka na o ɲɛnamaya Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ. Kana fara an balimamuso kan sabula a yɛrɛ fɛnɛ ŋaniya de ye nin se a ma a ka ɲi kosɛbɛ balimaya la Mimi jɔra jigi caman kɔrɔ conseil diw la n'a ye fɛn o fɛn ye ko a bɛ ka o kɛ ko o man ɲi a b'aw wele directement ka kuma aw fɛ karisa n tɛ fɛ k'i ye nin na karisa kana sɔn nin ma o la ni i jɔra i balimaw ye
an fana bɛ a yira i la k'a fɔ ko i bɛ ka mun kɛ an ɲɛ b'a la o de ye an se yan bi balima bɛɛ ka ɲi ni min ka kɛnɛ don don min na o de tanu bɛ fɔ o kɔfɛ Buwakekaw bɛ fo ne yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ mobili kɔnɔ n bɛ k'o de fɔ n ko jama bɔra cɛw fara musow kan denmisɛnnin minnu bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la mago bɛ olu de la sini ɲɛsigi ye olu de i n'a fɔ Iba b'a fɔ cogo min na ni u nana hali ni diinɛ tɛ mɔgɔya la u bɛ dɔ faamu o de ye ko in bɛɛ nafama yɔrɔ ye k'a fɔ denmisɛnninw ye ko hali bi u ka bɔ ka na wajulu lamɛnyɔrɔ la n nana wajulukɛyɔrɔ la kun tɛ dɔrɔn ko n ye silamɛ ye n jogo ka ɲi mɔgɔ si dafalen tɛ a n'a fɔ ko n dafalen tɛ n ma ɲi ka ye nin yɔrɔ la bɛɛ ka ɲi ka na dɔɔni dɔɔni de don i bɛ yɛlɛma sɔrɔ yen de ni Ala ka jɛn ye o la an kɔrɔmuso an b'a fɔ a ye ko ani ce ani baraji nafolo minnu bɛ bɔ nin ko in na Ala ka caman bila a nɔ la a y'a kɛ ŋaniya min kama Ala k'a jɔ a ye a y'a kɛ ŋaniya min kama Ala k'a jɔ a ye. Nisɔndiyalen don dan nisɔndiya min na mana mina ni balimamuso ye wele bila n ma n'o ye Mimi Hayidara ye ka na ni Fatumata Zahara ɲɛnamaya donc vraiment o ye fɛnba de n kelen tɛ ni n dɔgɔkɛ farala ɲɔgɔn kan n'o ye Haruna Rashidi Hayidara ka fara n dɔgɔmusow caman ka na nin kɛnɛ ɲɛnamaya donc depuis an bɔra Ake vraiment mɔgɔw bɔra k'an kunbɛn u y'an bonya don o don dɔ bɛ ka fara kan a bɛɛ bonya bɛ segin an fa de ma parce que an bɛ bonya sɔrɔ a bɛɛ ale ka bonya de wa an bɛ bonya ale de kama donc n bɛ Buwake population bɛɛ lajɛlen fo u ka bɔko ɲuman na ka an kunbɛn k'a jira a la u b'an fɛ nin baara in na a ka d'u yɛrɛ ye bon o ye balimaya de c'est tout à fait normal minnu sen sera ka se yan nɔ o de don sinon n b'a dɔn a ka di bɛɛ fana ye kelen kelen ka se nin cogo la a bɛ n'a fɔ bɛɛ de bɛ yan hali ni mɔgɔ kelen yɛrɛ o y'an ka famille bɛɛ lajɛlen donc Ala k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ la ka ban hɛrɛ la n ye bɛɛ lajɛlen kalifa Ala ma. An bolo donna k'a fɔ nin kɛnɛ a kɛra fari foni ani muɲamuɲa caman kɔnɔ sabula Ansaru bɔra yɔrɔ o yɔrɔ u y'u ka nisɔndiyaw jira ni ka tila ka dugawu fana ɲini an fa an karamɔgɔ ka denbaya fɛ ka tila ka dugawu yɛrɛ k'a ye min b'a to Ala ka mɛn an kɔrɔ cogo min na su in bonya kama laɲini bɛ min na u ye laɲini kɛ k'a ɲɛsin masaba in fɛ min b'a to Ala bɛ se k'u ka welew jaabi cogo min na ani fo ka taa se wajulu duman min ɲɛnamayara an fa an karamɔgɔ denkɛw fɛ Seyid Iba Hayidara fo ka taa fara dɔgɔkɛ kan Seyid Haruna Hayidara. hali bisa an ka to wajulu kɛnɛ in kɔnɔna na fɛn min ye Aja VIP ye ni o ye Seyida Mimi Hayidara ye a ye dakuruɲɛ 2 min sɔrɔ ka kɛ ɲininikɛlaw ka kuma galama la an ka janga ɲamadali kɛ o fɛ. Salon an y'a laɲini ko Ala ka ɲina yira an na wa Ala sɔnna fana k'an fara ɲina yebagaw kan an bɛ Ala fo la fana dan tɛ foli min na ka sɔli caman kɛ Rasulu kan Mamadu Mustafa a n'a somɔgɔ saniman bɛɛ lajɛlen nisɔndiya min bɛ ne la bi a ka bon kosɛbɛ nisɔndiyalen don o ye nisɔndiya dan ye tout d'abord i ye min fɔ n ye wele bila n balimakɛ 2 ma min ye Iba Arun wa u ye n ka wele jaabi nisɔndiya belebeleba ye o ye o kɔfɛ n balimamuso 2 mun filɛ Mama Anta olu kɔni ye surprise de kɛ n na olu bɛɛ nana ka sɔrɔ n t'a kalama u nana bali n na de pour que k'an lanisɔndiya k'an encourager Fatumata Zahara ka kɛnɛ sigili la donc o fana ye nisɔndiya belebeleba dɔ ye nisɔndiya belebeleba dɔ wɛrɛ ye mun ye tuguni aw yɛrɛ ye jama ye wa sifin de kun ka ca ka tɛmɛ a sijɛ kan o de an ka laɲini komi an ta bɔra k'a fɔ cogo min na parce que ni san kan ka tigɛ k'a tɔ kɛ ngomi ni bɔ kɛra cogo min ni segi bɛ kɛ ten mɔgɔkɔrɔbaw bɛ taga jeunesse de bɛ na wagatiw bɛ changer dɔw bɛ taa dɔw bɛ na bon minnu kan ka na sini nata la ka na kɛ sini mɔgɔbaw ye n'olu yɛrɛ sɔnna nin kɛnɛ ninnu kan ka taa lamɛnliw kɛ ka taa bilasiralikanw lamɛn i b'a ye a bɛ jigisigi de di an ma a bɛ a yira an na ko dans l'avenir denmisɛnninw bɛna ɲa parce que n'u sɔnna ka sira ɲuman minɛ kabi u denmisɛnnin ma siga t'a la o mɔgɔkɔrɔbalama bɛna taga kɛ responsable mɔgɔ ɲɛnamaw de ye donc nisɔndiya belebeleba fana ye o ye ka jama in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen filɛ ni bɔra k'an jɔ kini fɛ numan fɛ ɲɛfɛ kɔfɛ ka nin bɛɛ jama ye ko nin bɛɛ nana a Buwake kɔnɔ bi ne Mimi Hayidara ka wele lamɛnli la wala nisɔndiya yɛrɛ banna ye n t'a dɔn bɛ min fɔ ka tɛmɛ o kan wa ni ko hadamadenw ko a ye na ni mɔgɔw y'i jaabi i bɛ sewa de mais ni mɔgɔ m'i jaabi i b'i yɛrɛ de bon ne bɛ Buwake bɛɛ lajɛlen fo cɛ ani muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba Côte d'Ivoire mumɛ n bɛ bɛɛ fo Ansaru musow nana yan surɔ an tun bɛ fɛ a image kun bɛ ta minnu bɔra sigida camanba la dɔw bɔra Dokoyi dɔw bɔra Buwafile dɔw bɔra Meyagi dɔw bɔra c'est-à-dire an yɛrɛ ye tournée kɛ ka taa yɔrɔ yɔrɔ la hali yɔrɔ minnu n'a ma se yen San Petero ma a bɛɛ lajɛlen ka délégation nana
wallahi ñina Fatma Zara ñogo ma deli ka kɛ depuis Fatma Zara daminɛ ñina ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ donc an nisɔndiyalen don an bɛ musow fo n'u ka ɲɛmɔgɔ ye tanti Asata Sidibe ye a n'a ka musow bɛɛ lajɛlen an b'u fo ka Ansaru cɛw fo tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la kuma tɛ ne da motivation dan wallahi ne nana Buwake kabini le 30 ka na se bi ma ne min ye ɲɛla Buwakekaw fɛ ne yɛrɛ ni Ala de b'a dɔn Buwake cɛdenw fɛ a n'a musow fɛ u tɛ sunɔgɔ su u tɛ sunɔgɔ tile u bɛɛ b'u sen ne kan nin ko in baara la pour que a bɛ se ka kɛ réussite ye cogo min na kuma foyi si tɛ ne da nisɔndiya min bɛ na kɔni o y'o ye donc n bɛ n ka marraine fo min y'an yɛrɛ ba ye tanti Fatumata Sanogo ale kɛra an ka marraine ye min ye saoudien bamuso ye ka tila ka n ka parrain fana fo Ganda ale fana jɔra an ka parrain kɔrɔ vraiment n b'u bɛɛ lajɛlen fo u bɛɛ barikada ka Ansaru bɛɛ fo ka kanubagaw fo hali kanubagaw nana wallahi kanubagaw nana ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fo hali minnu tɛ tɔn yɛrɛ la fiyewu o camanba de nana wa an ka laɲini ye nin de ye nin ko in tɛ tɔnden ko dama ye quoi nin ye bɛɛ lajɛlen de ye bɛɛ bɛ se ka kunnaja sɔrɔ cogo min na parce que n'i ko Fatumata Zahara i ko Mamadu Mustafa sallallahu alaihi wa sallam donc ni Ala kira ka denbaya kanu yira n b'a dɔn foyi t'i ye fana ni kisi tɛ an y'a sɔrɔ an fa nɔfɛ a Seydi Sherif Usmane Madani Hayidara ale ka enseignement de y'a to an ye nin bɛɛ lajɛlen dɔn an bɛ dugawu k'a ye sija ni kɛnɛ Ala k'o d'an ma Ala ka n'a kisi Ala ka n'a tanga ka Buwake fo kɛrɛnkɛrɛnya la Buwake musow n b'aw fo Buwake cɛw n b'aw fo wallahi nisɔndiya min don ne dusukun na ɲina Ala de b'a dɔn Ala k'aw bɛɛ lajɛlen na nisɔndiya o de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Musa Fɔnba ale ka ɲininenw don Nigériyakaw fɛ dɔgɔkun bɛ kunjɛ kuma min sibiri ka dugu jɛ dimanche la maramafɛntigiw ye cɛni wɛrɛ don Nigériya marabolo État du Niger kun n'o bɛ Nigériya cɛmancɛ yan b'a fɛ ka digi a gaɲaka yan b'a kan dimanche janvier kalo tile 4 dugu jɛlen polisiya yɛrɛ y'a sɛmɛndiya k'a fɔ faali min kɛra a juguyara maa 30 ɲɔgɔn na dɔw k'a ka ca n'o ye o de bɔnɛna a nin na dɔw minɛna ka tunu n'u ye ko in bɛɛ lajɛlen daminɛna sibiri wulatile yanba de fɛ 16h30 kuma maramafɛntigi dɔw donninen moto kan u nana don Kasuwan daji juafiyɛ la demo dugu kɔnɔ seerew ka fɔla ka mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin jagokɛlaw ni sannikɛlaw mɔ maa ma bɔ maa la u sɔrɔla ka jagokɛlaw ka gwaw jeni ni ka don magasanw kɔnɔ ka olu kɔnɔfɛnw join u ka fɛn join daw sidɔnnen kun don balo ani nafolomafɛnw u sɔrɔla ka kungo kɔnɔna minɛ u taatɔ fɛnɛ taara ni mɔɔw ye nin wale min kɛra sibiri Nigériyakaw fɛ État du Niger marabolo la a siɲɛ fɔlɔ tɛ jateminɛw bɔn bɛ a kan k'a fɔ État du Niger marabolo Nigériya dɔgɔkun damadɔ ninnu na a kɛn bɛ walejugukɛlaw kun yinfa ye bawo dɔw y'a jira k'a fɔ ko in yɛrɛ ma daminɛ sibiri a daminɛna juma de a fɔlɔla dugu min na o ye Agwara ani Borogu ye nin bɛ ka kɛ ka bɛn ni kuma ye kuma min ni lakanabaliya ɲɔ ɲɛmɛ Nigériya dugukolo kan bawo a ti dɔgɔkun damadɔ bɔ dɔw taara don kerecɛnw ka lɔgɔliso dɔ la ka lɔgɔliden 250 minɛ ka taa ni u ye Centrafrique jamana ɲɛma Faustin Archange Touadéra ye manda sabanan sɔrɔ jamanakuntigi sigi ka lata senfɛ min kɛra kalo sale jamanadenw mana sigi 100 sara la 76 ngɔri 15 bɛɛ ye kalata a ye kalata jaabi ka fɔ la Centrafrique jamana ɲɛma sigira fanga na siɲɛ fɔlɔ san 2016 de san 4 o kɔfɛ a ye manda filanan ɲini san 2020 k'o sɔrɔ a sɔrɔla ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la san 2023 o kun kɛn kun bɛ ka danw minnu sigi ka fɔ i da ye manda 2 ye k'o gwalo ka bɔ yen ni ka daga yɛrɛ ye a ka se ka manda sabanan sɔrɔ wa danfara min bɛ nin manda in ni manda tɔw cɛ o ye k'a fɔ manda tɛmɛnenw kun ye san 5 ye nka nin sen in jamana sariya sunba kura kɛn bɛ ka jira k'a fɔ san 7 don Faustin Archange Touadéra si bɛ san 60 ani san 8 na a bɛ yɛrɛmankutu la tuma min na ka manda sabanan ɲini a dalaka kun ye k'a fɔ a sababu la Centrafrique jamana sera ka basigi ka sabu kɛ tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn la ni dɛmɛbaa dɔw ye minnu ɲɛna Centrafrique jamana mɔ ka lakanabaliya kɛlɛ Eresila surasiya bɛ o la Rwanda surasiya bɛ o la bebe na Eresila jamana Centrafrique jamana kɔsɛmɛ bɛ o de la nafasɔrɔ siraw minnu bɛ Centrafrique i n'a fɔ sanu diamant lithium uranium Eresila jamana ni Centrafrique jamana bɛ k'o bɔ baara ɲɔgɔnya kɔnɔ jateminɛba minnu kun bɛ kalata la olu y'a jira k'a fɔ kalata in kɛra bakuruba la basigi kɔnɔ farafinna tɔnba Union africaine jateminɛbaw ko ten jɛnselegena ni tɔnba Nations Unies ka basigili jakolo MINUSCA min fɛnɛ bɛ yen o fɛnɛ ko ten
Ameriki jamana ɲɛma yaso ka laɲini de ye Venezuela jamana ɲɛma danga muso min sigin bɛ jamana ɲɛma Nicolas Maduro nɔna. A minɛnen kɔ Ameriki jamana ɲɛmaw fɛ ka taa n'a ye. Delcy Rodriguez. Venezuela taji a kana feere jamanaw mɔ. Ameriki jamana bɛ ka jamanaw minnu ye i n'a fɔ Ameriki jamana faden jamanaw. Kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ kunnafoni disira la min bɛ wele ko politiku. A ko a y'a minɛ ka bɔ Ameriki jamana ɲɛmayaso ma ɲɛma dɔw de da. Minnu ye kɔrɔfɔ da Venezuela jamana ɲɛmamuso danga tulo kan Delcy Rodriguez ni ale bɛ fanga na Nicolas Maduro nɔna bi. A yɛrɛ y'i jɔ k'i k'ale jamanadenw ye Nicolas Maduro nɔna. Politiko kunnafoni disira yira k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmaw ye fɛn saba de dajira jamana ɲɛmamuso kura la. Drogu ko min bɛ senna Venezuela a k'i cɛsiri o kɛlɛli fɛ. Kelen, filanan, Iran jamana den minnu bɛ Venezuela jamana kɔnɔ n'u tan bɛ taji ko de daro wale kelen ko wɛrɛ maramafɛn ko u ka gɛn. Cuba jamana den minnu fɛnɛ bɛ Venezuela n'u tan bɛ lakana ko de daro ka sabu kɛ jɛɲɔgɔnya min bɛ Venezuela ni Cuba cɛ o fɛnɛ ye Ameriki jamana jugu ye olu ka gɛn. Dakurunya kelen jamana o jamana ye Ameriki jamana faden jamana ye n'o den dɔ bɛ Venezuela dugukolo ka a ka gɛn Venezuela jamana ɲɛmamuso kura fɛ. Sabanan Venezuela taji a feeretɔ a kana feere Ameriki jamana faden jamanaw mɔ o tɛ jamana wɛrɛw ye Irisila ni Sini do. Politiko kunnafoni disira ko Ameriki jamana ɲɛmaw ka ni hakilina saba dajirale jamana ɲɛmamuso kura la u ye min dugu o la o ye k'a fɔ a ka biki miiri kalata kura labɛnni na kalata ka kɛ a yɛrɛ k'i sen bɔ. Nka kalata kan ka kɛ kuma min o ma diyagoya jamana ɲɛmamuso kura ka Ameriki jamana ɲɛmaw fɛ. Janvier kalo tile 3 tɛmɛnen Donald Trump yɛrɛ kɔni kun y'a jira a ka laseli dɔ la k'a fɔ Venezuela taji a feereli min bɛ senna Sini jamana mɔ feereli tɛ jɔ. Yala Ameriki jamana seko min ye nin ye Venezuela taji la sa Ameriki jamana de n'a kɛ a feereba ye Sini jamana mɔ wa? Ɲininkali tɔ min bɛ yen a kɔni ka laseli dɔ la a y'a yira k'a fɔ sedigi jamanaw minnu bɛ wowo ci la ko in kɛlen ma bɛn ko taji ko nɔfɛ ko de do. Bakungolo nɔfɛ tɔkɛlɛ kun ye dadugura ko ye u k'u kɛ pewu Venezuela jamana taji na feere u mɔ. Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump dɔn bɛ ni ɲaaralabɔkanw ye a y'o dɔ lase nin jogo rɔ. Donald Trump y'a yira k'a fɔ Venezuela taji a na feere jamana wɛrɛw mɔ ni ka dɔ fara taji bɔ hakɛ kan Venezuela jamana kɔnɔ bawo min bɛ ka bɔ bi bɛrɛ tɛ. Janvier kalo tile 5 sa jamana ɲɛmakɔrɔ yɛrɛ Nicolas Maduro se kɛlen ni a ye Ameriki duguba la New York a n'a furumuso bɔra k'u jɔ New York woro dugu yanfa kiiribulon ɲɛma dɔ ɲɛkɔrɔ ka ɲininkali tɛnko a la Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ kɛmɛ k'i jaki k'a fɔ i yera dɔrɔgu jago la i ka jamana kɔnɔ i bi jɔn walajɔ a la wa? Nicolas Maduro ko n tɛ jɔ a la n ma deli ka dɔrɔgu feere wa hali sini ne de ye Venezuela jamana ɲɛmaa ye. A muso fɛnɛ ɲininkali y'a yira k'a fɔ a tɛ dɔrɔgu jago la ye. Kolombikaw ka jamana ɲɛma Gustavo Petro ye laseli kɛ bɔlɔlɔ nasira fɛ X ka ɲɛsin Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump mɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna a ka dakuruɲaw minnu ɲɛsinna Kolombi jamana mɔ. Kolombi jamana ɲɛma ko ni Ameriki jamana ɲɛmaw ko u bi don Kolombi jamana kɔnɔ ɛ nɔfɛ k'ale minɛ i n'a fɔ u ye Nicolas Maduro Venezuela jamana ɲɛma minɛ cogo min k'ale kungo a ti maramafɛn ta bilen a ka maaya tɔ kɔnɔ nka na jagoya ale fɛ a ka maramafɛn ta wa ale tigɛn tɛ Kolombi jamana denw na k'a fɔ u na fara ka maramafɛn ta Ameriki jamana nɔfɛ. A ko tiɲɛ don ale tɛ surasiya ɲɛdɔn a ma deli ka kɛ surasi ye nka kɛlɛ kɔni a b'o ɲɛdɔn ka sabu kɛ Kolombi jamana dɔmɛ ni kɛlɛ ye a fura dama kɛlɛsiya min don geriya ka mugu ni kisɛ banamini ni fanga cɛ ka fa bɛ kalaya fanga bolo ka ye kungo kɔnɔ ka labɛnw kɛ kuma bɛɛ ka diya da fanga tɔgɔla surasiw ɲɛ. Kolombi jamana mɛnna o la. A ko nka kabini san 1989 ni tigɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn la olu ma murutilenw ni Kolombi fanga cɛ ale ye maramafɛn bila ka kɛ basigi karamɔgɔ ye wa yɛrɛ kun y'i kale ko a ti mugu ni kisɛ ta faso kama bilen dɛ fo kana jamana ɲɛmaaya se a mɔ bi. Nka n'a jagoyara ale ka Ameriki jamana ɲɛmaw fɛ ale ka mugu ni kisɛ ta a ka jamana lapasali kama a b'a kɛ. Gustavo Petro Kolombi jamana ɲɛma a tun bɛ mamurutilenjɛkulu min kɔnɔ san 1989 dafɛlaw la o kun bɛ wele ko mouvement du 19 avril. A ko wa a ye dan b'a la k'a fɔ Kolombi jamanadenw t'u bolo da u sen kan ka Ameriki jamana don dɔ lajɛ Kolombi
ko ba wale damba la kafo aka jamana de umbafe ako kabini kele kolome jamana la kana jakulu kerengere ne service de renseignement aye jinya de ko ka colonel chama ngwalo ngabo usigi yorola ka sabuge kuna foni ngolo do usorola unona kuna foni minye degunye jamana mo ale jinya de ko ka colonel nunumbe wuli kabo ujorola ko adama la kafo America jamana ministry minye shime America ne jamana warani yonja ko nyana bo mo no e Marco Rubio e atni tlodo okuna foni ngolo ngoro ka sabuge kalundu amawla dunia kafo Donald Trump kunye la seli doke aboto Florida kata Washington kafo yoro sababe abi nyeshin olu fene mo kumine kolomi be ola ko kolombe jamana nyema Gustavo Petro ko bana jugu babe ola okuma kango ka bana furake kate do la drogu jaguko ko kibe jamana nyema kati se donimo kiba jamana kono ka kiba jamana nyema mine ko kiba jamana ere ko sege mimbe ola ko be kasiga sinzabara kono ayereye gumi mbe Denmark dafe ni Denmark dodu Greenland nazarala ko minani ko ke Amerika jamana taye ko ye jako ya Amerika jamana ka sabuge ko Amerika jamana jugu be pete la udafe o ye farati ya Amerika jamana mo o ye irisilani shini Greenland yere ministri nyamasa chiedo konodo mi nudlombe Denmark la nga ukeme ka ke yere maraka fo jate ye ministri nyamabe ala ko Jens Frederik Nielsen Donald Trump kele ki to panguru kono ki dase Greenland gun kungangomo amabe Greenland gun ministri nyamamo ako Donald Trump ka korofo jentise ka kenu ye ka sabuke bonya tero akaba nyine Amerika jamana nyama Donald Trump fe mabe ki take dasa go fo ye Greenland gun mo ko Greenland ga deun de jenne aye ako chiendo Greenland furadama ane Amerika jamana deun be jela o madamine bi halik ma welem Amerika jamana kono Greenland yera udafe ko ngap mabe mashi don bali fo ka nyashin Greenland mo bunyate kuma o minuna ko sira dablaye ko ni Donald Trump ye dase Greenland mo kuma abi Greenland ke inafo Venezuela inafo dundo ni mugu ni kise fena ye Greenland mo tizika ke shewore ye kibita u mineti ko kalombe Donald Trump danga kalo damate bunya redete akapuma fenena Jens Frederik Nielsen Greenland go ministry nyama ako Greenland ka deumbe benga manga de ko ubafe ukabunya jango ujenyo njamana ubafe olu kubunya ako mabe bagabagali kafo mbi Greenland mine ka kendai ukabo ijenyo njamana do dako sebe kote ko mati puma ijenyo fe ni machuguro akwa temena daka Greenland jamana tna jena yebli bagabagali ka nyeshi amu mashido mbali ka fo amu ministre nyama ya ira kafo Greenland ka de unda yeleme nisiki kafo ka de mauma yabise ka siki kapuma nga kuma be kata joma ya wale utaka segere Greenland ka deti jeni uyi ni ko ko manya ke ko o kaga sigika fokono ane jiensele ke nani bengan jariyaw Greenland ka de bise ko de famu ame awfu ko wale nyuma don ka jira awla ka foko ni fana be danse gibi bamananga kuna foni sorolo na munu la bena kuna foni so nyama so fe ka benin pumanyi aw ni che akanya madalula aka me watana dalaw na la manga jo ana